C'est Boussido de la Bazado. La belle capitale de la cité des Balançons. Multiséculaire. Le Rambamana de Sebou. Qui est aujourd'hui le Premier ministre. Ce dimanche 5 février, on se souviendra longtemps. Cela sera écrit dans les annales de l'histoire des Ségou. Merci à la magnifique délégation, à la presse. Merci beaucoup. Ici, l'intercommunalité présente. On a de la légalité naturelle. Le ministre de l'État a fini sa loc encore. Suko antle la herala ala kansi herala bi shina ka Ségou responsable politique befo ka festival du Niger nyemo fana fo ka momi statut la ka le fo foli be ke joye Ségou population now ya ye ube baranina ube au de kablala kienre la ni kuntene ka programme la kuno mais merna na foye uba fe ka miseli de ira malion bela mimbe ka ke Ségou bi mbe commune be invité Mali kono 700 communes mbe Mali kono 701 communes beka lage ka histoire kono ka ñiningali ke makorobaw fe ka livre kala mimbe ka histoire kono ka bo ka ira demisunu la parce que président de la transition be to ka faye mba fu dongo do mbe sigaka Malikura ni ba fe ka dla abe dla mogo hakili la foro abe hakili de la foro pour que Malion be ka don u bora yoromina be yoromina sisa u ba fe kata mi pour que o ka se ka sabati fanga yera don anga culture don anga histoire don u ya fo sisa jamana shima yi développer parce que bi appuyer culture wera kan avec un minke bi normalement oui exemple Mali be ça veut dire que président de la transition Assimi Goïta est fait mirana aw blala ñefe ambe ka tugo aw ko parce que aw ka ira femme be ka ke Mali la bi duna mogo mbe yorwela ka Malion shia bla ñona Ségou exemple di ka foko e galoy parce que kanuba ñuman bari o e fly min kera masay Ségou e bamana duguye obe muira Mali population be kelen shiaw be ikera bamana o ikera flaw ikera koroboro ikera dogono abe nitara yorola ibe barake chogomina ijogo be chogomina o de be eke yankadin kanu banyuma bari kera Ségou kadin ni bite ma chamanta do ko Ségou marala flaw do e bamana maraya bamana sona flaw ku maraya parce que ya ira akabara kono kele kono ko bito en dana daka bayira ka fo aw Ségou kaw aw be ka exemple di Mali bela mpa don tigi tigi ko ni commune wo commune ta ibeni exemple sorala be mko ta don ni ma koroba ma wuli ka yira demisonu la uta don bora yoromina odo mogo yore be se ka boyoro la kana fembe nyaga mi hakila ka fo histoire damne na colonisation la ka soro fem min kera kora ling anga jamana kono
n'i y'a fara ɲɔgɔn kan Mali tɛ jamana si lajɛ o de kama o don y'a fɔ kunu ko waati dɔ bɛ se n'ale ye si d'a ma n'ale ye si da aw ma n t'a dɔn an ka génération la ou bien kɔfɛ waati dɔ bɛ se mɔgɔ dɔ bɛ na visa ɲini ka na Mali la o tellement jamana ka di visa de bɛ ɲini mɔgɔ wɛrɛ fɛ ka na Mali la o de kama n ko n tɛ se ka segin Bamakɔ kunu fo n ka se yan ka aw fo ka Balanzan maire bɛɛ fo ka population fo ka festival du Niger ani ka artiste minnu ye nin dilan k'u fo président tɔgɔ la pour que u k'a dɔn k'aw bɛ baara min na baara fitinin tɛ yen parce que la culture fɛn bɛɛ bɛ ban n'i ye wari sɔrɔ a bɛ ban n'i ye so jɔ i bɛ taa ka to yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a san mais culture maa si tɛ se ka culture dɔw la ni fɛn bɛɛ tununna aw ka dignité ani aw ka culture de bɛ to yen maa si tɛ se k'o bosi aw la aw de bɛ k'o yira aw bɛ ka o de yira maliyɛnw na bi n bɛ dakuruɲa fɔ tubabukan na parce que an bɛ kuma min fɔ yan n b'a fɛ mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛ ma minnu tɛ bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani mɔgɔ minnu bɛ na an ka kuma yɛlɛma ka nkalon d'a kan k'a fɔ minnu ŋaniya ye mun ka siya kɛlɛ wuli an ka jamana kɔnɔ pour que k'a lamɛn ko siya kɛlɛ tɛ Mali la tamasiyɛn aw y'a yira bi a bɛ kalo san caman bɔ fila kanuba ɲuman bali o de ye segukaw mara segu ye bamanadugu ye mun de y'o kɛ parce que a ka courage son courage